mɔgɔw dɔ bidiya mɔgɔw jɛɲɔgɔnya bɛ kɛ sababu ye k'u yɛlɛma mɔgɔw dɔw bɛ se ka kɛ fana u bɛ yɛlɛma ni sababu wɛrɛw ye a jɔlen tun bɛ diina kan tilelen tun bɛ diina kan a bɛ sunna kan u bɛ tun bɛ bato kan i bɛ bɔ min kalama a ka kow bɛ yɛlɛma ka kɛ ala sɔsɔla ye u bɛ ka kɛ bidiya mɔgɔw ye ka bɔ sunna kan k'a sɔrɔ bidiya mɔgɔw jɛɲɔgɔnya tɛ o ko cilen ka hadisa fana dɔw bɛ yen k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ e bɛ se ka arijanna baara kɛ fo foyi to ni arijanna tɛ fo nungo kɛlɛ i bɛ taa jahanaba baara kɛ i bɛ taa jahanaba mɔgɔ dɔw fana bɛ e bɛ jahanaba baara kɛ foyi tɛ to i ni jahanaba cɛ ni nungo kɛlɛ tɛ i bɛ taa arijanna baara kɛ isi laba bɛ taa arijanna ani hadisa ciden yɛrɛ y'a tawsira ɲɛ fima yabudu linnas don ke b'a ko min bɛ nin lase mɔgɔ ma nin ye dusukun kalasi baliya de maana mɔgɔ dɔ bɛ se ka kɛ anw ɲɛ kɔrɔ a b'a kɛ ka arijanna baara kɛ fima yabudu linnas min bɛ bange hadamaden ye k'a sɔrɔ a dusukun kalasi tun tɛ dusukun kalasi tun t'a ka dusukun kɔnɔ mais aw kɔni ɲala ɲa bɛ arijanna baaraw la bolo mais a dusukun tun man ɲi dusukun kalasilen tɛ donc min bɛ dusukun kɔnɔ dɛ ale ka si laban n'a ni arijanna tɔɔrɔ nungo kɛlɛ min bɛ dusukun kɔnɔ yɛrɛ jira ni dusukun kalasi baliya min bɛ o de bɛ bɔ a laban bɛ tiɲɛ a bɛ taa jahanaba kɔnɔ a bɛ kɛ ni o de bon dɔw fana bɛ aw ɲɛ kɔrɔ su ni tile a bɛ jahanaba baara la mais i b'a sɔrɔ a dusukun kɔnɔna ka ɲi ala ko bɛ dusukun kɔnɔ dusukun kalasi b'a a bolo bon ni si laban dusukun kalasi min b'a dusukun kɔnɔ ala b'a laban ɲɛ a bɛ jahanaba baara kɛ fima yabudu linnas min bɛ bange hadamadenw ye anw bolo nin ye jahanaba baarakɛla de mais i b'a sɔrɔ a kɔnɔna ka ɲi dusukun kalasilen a kɔnɔna ka ɲi a bɛ ala sɔsɔ minnu kɛ a tɔɔrɔlen b'a dusukun kɔnɔ a kɔnɔya kana ala b'a laban ɲɛ ni ani saya tɔɔrɔ dɔɔnin ani jahanaba tɔɔrɔ dɔɔnin dɔrɔn ala b'a laban ɲɛ dusukun kalasi ni dusukun ɲaali min tun b'a bolo a laban bɛ arijanna baara kɛ a bɛ taa arijanna hadisa laɲini ye nin de wala ni nin dɔnna mɔgɔ min n'i b'a fɛ sababu minnu b'i sabati tiɲɛ kan min ye ala ye dusukun kalasi i dusukun kalasi hadamaden dusukun kalasilen ka to bara i ka fɔta i ka kɛta i ka bɛɛ kɛ ala kama i kana kow kɛ tɔgɔ ɲini kama i kana kow kɛ jɛyɔrɔ ɲini kama i kana kow kɛ diɲɛ nafa ɲini kama i tɛ dusukun kalasi i ka fɔta ni ka kɛta la i ka sira ala ɲɛ gundo ni bange la i ka kuranna kalali caya ka ciden ka hadisaw kalali caya salafu salihu minnu tɛmɛna u ka taarigow ni u ka mankutu i ka to ka olu kala i ka mɔgɔ ɲuman jɛɲɔgɔnya an y'a fɔ mɔgɔ ɲuman ciden y'o fɔ masalu jalisu salihin wa jalisu su ka hamirin miski wa nafiqil kir ciden ko sigiɲɔgɔn ɲuman jɛɲɔgɔn ɲuman ani jɛɲɔgɔn jugu misaliya a bɛ komi farafin fɛrɛla ani fanfiɲɛna farafin fɛrɛla jɛɲɔgɔnya pɛrɛdi t'a la i man ɲuhaji a kan wa i man tubuta minhu wa i man tezira minhu rihu tajiba ciden ko farafin fɛrɛla filɛ i ma ana farafin dɔ ta k'a d'i ma a ubɛ ina farafin dɔ sa bolo a ubɛ n'i ma nin si kɛ farafin ninnu kɔni min b'a bolo i na kasa duman sɔrɔ i nun na k'i to a kɛrɛfɛ pɛrɛdi t'a la donc o la ni mɔgɔ min sababu min b'a to ni hadamaden tɛ sira bila i tɛ jɛngɛ i tɛ kɛ yeko fura ye i tɛ talawolo kɛ diinɛ la sini bɛ nin fɔ sinikɛnɛ bɛ bɔ a la bi bɛ nin kɛ sini bɛ bɔ a la mɔgɔ ɲumanw jɛɲɔgɔnya mɔgɔ ɲumanw jɛɲɔgɔnya bɛ kɛ sababu ka hadamaden kisi k'i tanga k'i sabati dɛ awa i k'i yɛrɛ kɔlɔsi mɔgɔ juguw jɛɲɔgɔnya ma ala sɔsɔlaw filibanti bidiya mɔgɔw musirikun i yɛrɛ kɔlɔsi jɛɲɔgɔnya ma dɛ ciden ko jɛɲɔgɔn jugu misaliya bɛ komi fanfiɲɛna de n'a bɛ fanfiɲɛ ka tasuma minɛ i ma
an yuharqa shiyabaka wa man tazira minhu riha mutina ciren ko fanfinyala nima bwa kerefe yawa ika fanina jani tasuma fe munu be papampa una tawye bi ka fani kanika fani jani ka sogo ube papier munu ni mana munu be jani tasuma ko ina kasa jugo sori nuna jenyon jugo na boala de no ma boala de jenyon jugo be sababu ka hada maden jangade donc min be hada maden sabata sababu do e munye jenyon jugo yere kurosuma ci don ko almaru ala dini khalilihi falyanzur ahadukum ila man yukhalilu ci don ko hada made yitteri jogo e minye be ka teri jogo de ka koy akwa dola kelen ka koroshi ka jate mine kam ibe mo min ke teriye o do de ibe mo min ki jenyogo e o do wala ko min nyinin kali min kana nyinin kali beta ambe min fo sababu munum be hada maden sabati nyaka ni te jenge nunundo o kofe ani kato kala deli allahumma ya muqallibul qulubi sabbit qalbi ala dinika mas antibi ala masamin ni abe ibe dusukun yelema dusukun sabati ka dinaka allahumma ya musarrifal qulub asarrif qulubana ala taatika masamin be dusukun yelema an dusukun yelema ka bilika batoka ikamin do nunun caya janko be wakati laba mununa waleli munun be sisa ko munun be sisa ambe fitina wakati de dare ko yele manade turna kundeka hada maden kele hatage embe ni hatagilembe nin do wula ika sujuru la ika sufe na fulala ika caya ala bi sabati tokomi na fato ko budde na ko la ka balu ko bela de won du ko shakona bon ale muso yere balma ko ma ko sera rom na kama kan ni na to shakona parce que bakara wale ko kale de Allah mo ko yala ko ko doko be ala ka ubonya kramakum la wala ka ubonya be hakketo ko muso do ko ale che ko atunye kene ma den soro depuis den fitini cɛ ɲɛ kɛnɛma den ta ka lamɔ bon ale de tun y'a ka muso ye ko ale de ye den lamɔ fo ale cɛ fatura kɛnɛma den min tun b'ale cɛ bolo n'ale y'a lamɔ fo de kɔrɔbayara a kɔrɔbayara ale balimakɛ dɔ ko a ma ko den sera degere min ma ko a kan ka bɔ ɲɔgɔn kan parce que a baluguyara bon ko ale fana de den lamɔ bɛ daga ale ka mara n'a ka kɛ ɲɔgɔn kan k'a yɛlɛ i ka jumaramu tɛ dɛ hijabu dɔn a ye a kani ye i ka jumaramu tɛ n'a baluyara dɔrɔn a kani ye n'i tɛ hijabu la a ka bɔ ɲɔgɔn kan ou bien i ka hijabu dɔn ale kani farikolo yɔrɔ si ye ni hijabu t'i la i n'a kana lankolonya i ka jumaramu tɛ bon ko dɔ ko musɔrɔ sugu dɔ bɛ ko ewa musomaninw b'a siri ka hijabu don a kan mais i b'a sɔrɔ kun b'a la kun bɛ bɔ kɔfɛ o bɛ cogo di min ye bunusi min ɲininkara nin na ni Sheikh Salih Fawzani muso k'i kun di la n'i ye hijabu dɔn i kun yɔrɔ dɔn n'a bɛ bɔ kɔfɛ tɛ ou bien ni misɔrɔ de dɔn a kun bɛ bɔ kɔfɛ tɛ wali cɛw b'a ye nin bɛ kɛ a bɛ kɛ sababu bɛ ka cɛw fitina muso la u ko ewa kundila cogo cogo fulo ye ou bien misɔrɔ siri cogo cogo fulo ye ni hijabu dana kan misiru ewa musoro kun bɛ kɔfɛ n'i y'a ye a bɛ komi muso ka kun dilalen don a bɛ muso cɛɲi k'a kɛ komi a kun dilalen don ni cɛ ye a b'i la fitina k'i la jarabi muso la muso ka bɔ cogo la dɔnnikɛbaw ye fatawa kɛ a tɛ bɛn i bɛ cɛw de la fitina o la o ye masiri de a tɛ bɛn i ka bɔ cogo la
mai ka kuma famu mai ka kuma nunu famu ma sai ka famu a fo mo gore ka sai ka famu ka ininga bon ko do ko ewa mo min be taxi bolila mi abeke internet de ka ebe e mo wole internet de la ubita kata ibila wotolo robe chogodi minye internet ko we ntonye don te internet ko lo membe min fo nyin kali jabula ko ne akera internet de ye mo wole internet la nta katimbila wotolo la ikera taxi de kera watali shugu wotoli min koni ni wali cewni wali muso de be ñogon soroye kam mogota kata bilaw yoro la haram wala taawanu ala li ismi wal udwan wotoli min koni si yoroye komi saudi aka wotilo be cogome si yoro de do donc e wali ceni wali muso te ñogon soroye basi tale kata mogo bilaw yoro la mais wotoli na donna wali cewni wali muso de be ñogon soroye kam mogota kata bila o yoro la haram wala ta'awanu ala al-ismi wal udwan ala ko kana ñogon de may junubu la ni yada yere bato beta junubu ne ala kuta de ko be beta ala kuta yoro de la a haramu yara kata bilay bon nin kuma ne ya jabu tugula de za wuye privé jabu ko doko muso dore ko ale che ko ale ka muso ale ka den soro muso no fe ko ya haramu do ya bokali ci man ko che man nin fo fu e muso furo den ko de kama e be se ka fo muso e chogodi ko ne ka den soro no fo ya haramu ko ama fo fu de i ba soro muso ye kuma do de fo ya diminana yen kuma fo o ye muso e kewale do kala diminana ayen ninfo sino chete ninfo fu akera o chogola fana atigi ya sege tuma mine ya jabi nin chogola ko ye ko fo chogo me akera o chogodela o ko muso na ka deumbe de bora kata yala yorola anana musoro so adimina na yen nin kuma fo chebe se ka fo abayire ma bon parce que o de ato e wa fatawa kala yire korosi kuma na chogolela muso be kuma do natila ube chewbe kuma do natila ajjate mina ika a hakili ajjate mina ni hakili chebe wuri do muso la kafuru aka dende soro o ba fo aka muso ma chogodi konne ka den soro no fo ya haramu ni muso ulu be min ke chewula no ulu be nyinin kalike ulu ye min ke chewula ube ye min fo cheye fo adimina na ye kuma do fo to fo de ulu be ta cheye min fo be ye min ko bode fo janto yorola uye ni nyinin kali pose man ko ngo cheye man ni fo fu iba soro muso ya la dimi aye kuma do fora diminara aye dimi kuma fo ube aye kewale de kala dimina aye dimi kuma fo atigi ya sege fana abe Senegal be fama ko abe Burkina Faso ya la sagira kata Senegal aya sege fana akom muso ka sigi nyugo ko ani che ka deumbe de bora kata ya la yorola anana amana ana deum soro soko na dimina na yen kuma fo aka timandam wa alaikum salam bon ko ewa suka salli iyado kabaru nani de do kabaru nani mbe tege fula be korota wono fe ubateta uba folu de ma tekbiratul jawaid min kabaru folo koni don ko do boro obeke me kabaru to yalo bekewa
do ko fana janaja salli la tege korota tala yere mais aleka kuma la nyini tege fula be korota janaja salli dawa aha kuma sahale tege fula be korota ibn bazi nyini karanni na ibn bazi ibn semen sheikh sal fawzan ko hadisa sahale masabati ko janaja salli la ko cirenya tege fula korota kabaru nunun nofe mais asabatira sheba ubolo ibn umar bin khattabi nunu abu hurairah nunu asabatira sheba bolo asaruna na asabatira sheba bolo janaja sallira kabaru nanu be uyu utege korota wala ibn bazi ko sunnado kabaru nani be ikitege fula korota janaja sallira asabatira sheba bolo hadisa ma sabati ko ciden yake mi asabatira ciden ka sheba bolo uyake aw ciden fana ko sallallahu alaihi wasallam wa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin akon baw man ne ka sunna nin ka kalfana ne ka sunna cire ko humu alama ana ala muslima ana li wa shahabi cire ko ne mo nin ka shebo be minka cire ne shebo iranna ko hadisa ma sabati ko cire ne yake ni ibn baji ko hadisa sabatira saru sabatira shebo yu toge korota kabaru nani asabatira shebo bolo sunna do akake mbazi bo fatawa ke no lezina daima ye fatawa ke no ode buno semuni ye fatawa ke nay sheikh salih fawzan fo ye fatawa ke nay janaja ka kabaru nani be sunna do ibi bolo fla korota sheba yake kele fulanna ko minye sallibata saminye ewa leha kantige salli ani sungalo salli yala ulu fana ka kabaru be ibi tege fla korota ba aha fana kuma sale kabaru be kabaru furo kabaru wolon fulay ibi tege fula korota bela arakan fulana kabaru duru be tege fula korota bela o kon nunum be sabatira cidenka seba ubolo sunna do kake aha kala ko jama ka kini mun ke ni mafiya wa ko mi dobe ne bule kama ne ka warla su ma ka so ga ne fa da ita wa ko ni da shi kula kama da ba su ro kan da kare kula da ba su man ka ba ta da ba ne wasa ka kula da ni wanda da wa ne ko ka war ko ka le ko ce ko wa ko mi dobe bule ka ba ka sa ni ne wa ne ko ka ki da war da wa ne ba ne wasa ko ce ka ce ka ma ka na ni da su ka ba wa bon ambe min fo muso ye haribi ambali ma muso ye tiala furu kola ukake sabale bagani munyu bagawe furu teta sabale ani munyu ko muso nyuma ibe sabale ribe munyu ni yaye folo mo muso ambaw amma muso ni yaye uka wakati uyedun soro dem muno ala ye hera ko la ku baraka dola foyite ni muñuni sabalite ala ta ko fe mogo be sambi durula sambi woro ni amba muso yu lamo a caman kera hera maye kasha yere koro ka mogo werew ta no fe munya kala ta ko fe amba unamma muso ye sabari ni muñu minke furula nu ye uka cewla doni minke ka sabaru koro mi sisan tan ko lute muñu ce koro te sabari ce koro anyate awndewna illa marahim rabbi ebe dengola tesa yere koro ede be muso furaye kana ka muso balo min be sa yere koro ka dogo demmunum be samuga sambi sabila marahim rabbi min be sa yere koro ka dogo janko ka du mana janko ka balimawu ni sinjuta anofe aka dogo wula ede ba lammo ka muso furaye kana ka muso balo donc ambe min fo ya yeke munyu bagaya ka sabari bagay je nyogo nyate se ka ke fo ka teme fe undola de min ni e konde tete menina muceye ube ce ka fonte teme menina musoye atese fo wa ashiruhunna bil ma'ruf kenu musal be nyogo je nyogo nyani hera ni nyumade abe teme ko dola de atakhafu nyana maya nyuma ka femba do de ya atagafulu kore munye ki nyina feundo ko tagafulu yode ni hada made min ba fe kan nyana maya nyuma soro hakli sigila ni damula de tagafulu ka ki bolo mona kana wuli fembe no fe kana fembe jati
mina fewundo ko yire mina fewundo ko kake ko mi nyatula o de be ewa damu ke nyanama yala o de be kafo dia o de be kafo nyogo ewa je nyogo nya dia men ni e ko nete nyina fen ko nete fen toy bembe na wa ayen ni yoro famu ni muso min nyininka ko ale cheye muso do furu ko ventilateur tumbe ale bolo ko aye muso min furu aye ventilateur sakoye ha ko ale ye cɛ ka muso filanan ye ko cɛ ye ventilo sa a muso fɔlɔ ye ko ale fa de ye ventilo sa ale ko ale ko cɛ ma i ye ventilo sa muso fɔlɔ ye cogo min ventilo san fana o cogo la n'a y'a sɔrɔ cɛ ye ventilo sa muso fɔlɔ ye a y'a sɔrɔ e mana se tun b'a ye a y'a sa ye mais e nale a se ma sɔrɔ a ka sa e i fa y'a sa ye kaba ni ventilo b'i bolo kaba o y'a bannen jakoya tɛ ko ventilo tun bɛ nin bolo fo a ka fana ta sa e ye dɔ sɔrɔ kaba dɔ b'i bolo kaba ou bien a ka wari d'i ma i m'a ye min ye nafagati ye i muso ni ɲɔgɔn cɛ fɛɛrɛ bɔ nafagati si yɔrɔ dɔɔni ko b'aw ko tilenya ye mun ye o yɔrɔ la muso kelen kelen nafagati ye min ye k'o k'a ye tilenya y'o de n'a y'a sɔrɔ ni muso sisan ni 1000 dira ale ma taa ka dépassé bɔ 1500 de b'ale ka nafagati bɔ mais ni muso dɔ ye 1000 bɛ ale bɔ tilenya ye mun ye i bɛ 1500 di nin ma 1500 min b'a bɔ i b'o de d'a ma 1000 fana bɛ min bɔ i b'a ka 1000 de d'a ma a tɛ komi nin bɛ se ka nin 1500 de bɛ nin ka nafagati kɛ 1000 bɛ nin tanya ko ni 1500 di nin ma jakoya i ka 1500 di ma o tɛ bɛɛ wajibi ye min ye i b'o de k'a ye fɛɛrɛ b'o cogo la n'a y'a sɔrɔ nin ka fɛɛrɛ b'o e ye fini minnu san nin ye a bɛɛ kɔrɔla foyi t'a bolo i bɛ fini san ale ye mais e ye fini minnu san nin ye ale taw dafalen b'a bolo jakoya ti ka ni nin taw farala fo n'i ye fɛn san ye e ta kesi falen bɛn ka sa ye jakoya ta kan min ta farala bɛ dɔ sa o de ni e fana ta farala fɛɛrɛ bɔ ko bila bi ta sa wajibi ye nin de a kan nin de tilenya ye samaraw b'o cogo la samaraw sannaw ye nin ka samaraw suɲana ou bien ka samaraw tiɲana e ka samaraw b'u bolo a b'a ka samara san nin ye wajibi t'a kan ne ka samaraw b'u bolo n'u ma suɲa ou bien u ma tiɲa ko jakoya ka samara sa ye nin ka faamu nafagati yɔrɔ bɛɛ ka wajibi ye min ye o de bɛ k'i ye fɛɛrɛ b'o yɔrɔ bɛɛ ka wajibi ye min ye o de bɛ k'i ye si yɔrɔ la bɛɛ ka wajibi ye o de bɛ k'i ye donc tilenya ye o de tilenya ye o de ni ventilo bɛ e bolo kaba i ye dɔ sɔrɔ kaba o bɛ fo ventilo wɛrɛ ka sa e ye a ka sigi ye tɛ ou bien a ka wari d'i ma tɛ o t'a kan dɛ o t'a kan mais n'a y'a sɔrɔ kɔnɔ se tun b'a ye a ye ventilo ta sa nin ye se b'a ye a ma sa e ye fo e fa de y'a sa ye a ma tile o yɔrɔ la n'a y'a sɔrɔ a ye ventilo sa nin ye wagati ma a y'a sɔrɔ e bɛɛ se b'a ye ka nin ta sa ka e ta sa a y'a sa nin ya banna ka sa e o de y'a to i fa ye ventilo sa ye a ma tile nin yɔrɔ la a jiginna nin yɔrɔ la n'i ye nin ta sa ventilo tɛ nin fana bolo i b'a ta sa de mais n'a y'a sɔrɔ e ta b'i bolo de donc a ye nin ta sa fɛn b'e bolo kaba a ma wajibiya ka ko ale ka ventilo sa e ye parce que dɔ b'i bolo kaba nuna ɲɔgɔnna a ye tɛmɛ nuna ɲɔgɔnna na ni ɲɔgɔn cɛ kafo ni jɛɲɔgɔnya ka diya سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. ni nye min fɔ komi an ye bangeli kɛ deriso la kaban wale ye min fɔ a dɔnna